والأرض الحمد لله الذي أنزل على عبده الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جعل الملائكة رسلا أولي الجنآت ما صلى وسلاسا أما بكتبا أبيك أما فين جميعا ويجيبا تماشين ودي جيبا تماشين أما بجمع كتبا أبيك أما وديكا التماشين فتيني أنا تماشين مابا أمين أما وديكا علامة الساعة الصغرى بئس النبي صلى الله عليه وسلم موت النبي صلى الله عليه وسلم فاتح بيت المقدس طاعون الأمواس استفادة المال واستغناء عن الصدقة ظهور الفتن كظهورها من المشرق ومقتل عثمان رضي الله عنه ومقتل الجمل ومقتل الصفين وظهور الخوارج ومواقعة الحردة واتباع السنن وأمم ماديات وظهور مدائن النبوة ظهور النار الحجاز أمين الله فوق على بركاته أمين نعمة جني محمد في رسول الله محمد ابن عبد الله ولي أمين نعمة جني على كرافة قريشو مودي سافيو مودي مطلب مودي عبد الله دي آمنة دي سيدنا علي خورك أمين نعمة جنوفه شيء كغير فلا فلانا فيا كبني آدم أدي أمين على فولا كعلى بركاته أمين كما مين أبي ودي جيبا تماشاوي أتماشى فتيني أني تماشى كمابا جين يربي تودي جين بيكا كوندا فين جمعة جين يشينا نيورا جمعة موتو وكذا نقلي Adam ade be koko ala ede filila ala yanda ngande bani Adam ade ka suara nya me obenata ma do soro la Adam aduna ma min kara fitri wale alama Allahu akbar ikadala ka fo ko ambebe na tanjo dalba masanya koro dundo ambebe na tanjo ala nya koro dundo kafo iye mun kɛ diɲɛ na yan i tun bɛ mun baara de la i tun bɛ ka maaw bila sira jumɛn kan ni e ye silamɛ e tun bɛ ka maaw yamaruya fɛn jumɛn i tun bɛ ka maaw su ka kɛ fɛn jumɛn kan wa i tun bɛ ka maaw gɛn ka bɔ fɛn jumɛn kan ala bɛ n'a ɲininka nin bɛɛ la ni e kɛra faama ye a b'i ɲininka i ka faamaya in bɛ kɛ cogo jumɛn na n'i kɛra fantan fana ye ala b'i ɲininka i sabalila i ka fantanya la wa bari sabu i b'a jateminɛ bi diɲɛlatigɛ in na ni min kɛra fantan ye ka ban o b'a fɔ ne sinamuso de ye n dɛbɛli n kɔrɔmuso de ye nin kɛ n na n kɔrɔkɛ de ye nin kɛ n na u t'u miiri k'a fɔ fiyewu ko daliba masa b'a ɲɛkɔrɔ ala dun ko bisigiyali bɛ bisigiyali la i tɛ foyi sɔrɔ a la jurumu kɔ o kama an badenw an ka yɔrɔma janya ka bɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen ma bi isa nabi sallallahu alaihi wasallam ni an kuntigi mahamadu ya rasulullahi ni ale ka ci laseli ale ka kiriya dira ma waati minnu na a ko ni o ye waati o waati ko kira fɔlɔ ani kira laban ko nana dugukolo kan ka ban i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ diɲɛ ba taamasiyɛn dɔ ye o y'a fitinin dɔ ye o b'a ko fɔ maaw danbe kira laban ni kira fɔlɔ o cira ka ban n'o ye muhamadu rasulullah ye a taamasiyɛn ye seegin de a sabanan ye fɛn jumɛn fatihu baitul muqaddas
Agonia e manamina Baitul Muqaddas na le dara la wati o wati ako obe jawli tamasha ko ta'onan amwas agonia e ka fo fana ma fa be ka chaya du ko ka ma so lu be ka chaya binganu chaya le no ma shita don abe mi keble ali ni a jate mine ka fo Dieu be keleba do de la sisa kele faga to tala agonia e ka fo kele chara jena achara sigidawla achara kabilawla ali du yere kono ma be du se ka ke du kono doni dote be du kele kono bari ma bana nyana sindiya chena teriya bana ni teriya jara ka se yorani dola ka fo doni imame ko kansano musumnela ka fo jiya mama agonia e wati o wati ma fa be ka chena du kono ako o jiya ba tamashendo aba janto la ko sebe ali ni a jatim ne ka fo ma fami yara be ka fo ma be nyini ka ban fa ali la saw ni do ma ngutu me ko ni mo bulu do be ta war sara ka dini ma nyini fe igani fa ni a fa meni kiye dama de be jien ngona jien bana papa jien to ma chable sani wati ni du ateme abese istifado al-mali agonia e wati mina fana na volo be mo ko mauti da kari no ga na vole ble ka ala ko ke mauti da mini no ga na vole ble ku sila me no so ga na vola mauti ka ya foni sere ble ni mie na volo soro ibi te ka nyashi so ma ko ni so ye tume u ba fa ni te kar sala ka wa so ya an ko mu ne be ka ko baridu Allahu akbar bani al-islamo ni alayka heratige ni alayka wartige iga herate masa sulumana tabo masa sulumana nu gutara jagutara la aga so anaga nyameo olu bebe glo shanu bolo de la obe sirula e puis na be wuli fana abaga so na ga nyono kuni o shanu munu turulenu ate to la bli ni iga na bolo denima iga na bolo to tabo agonia e mana mina mauti ka kare no ga na bole bile ga ala ko dina kenai fu be ka ke kafira dina kenai iba jate mina kuma chama na bolo tigi ka soro setu ye wati mi tuma bela jele u te bo misiri kono me ala e foto ni ka e doni dro sani doni abenyina ala ko iga dala ka fo ala mi bo fandana kinge famai don dola ibena tagaboy ka bilen kono ibe tagaboy ka waru chela ibe tagaboy ka etage chela katida betura katida bokola ni miri ni doina kasabale ni doy koro wallahi ibe dien sigi jabo ibe dien sigi ni here me ka etoni na jena ibe tono la harafana obo to kelina mama nana jena la hara soba sema plani binyo soba sema kele ebosa na kele do ito sale yere ka para kele ni bi blola mamuno be wari soro katu taga ko kuta nyonu ga na fulo utaga ke ala ko efio o be ka jana me sale e bi ka dala ka fo itena to jena bal kul man alaiha fal ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فين بجينا ni bena da dodo ni ngolo munu fila dondo la na gena fa nu kutia dondo tege be nyishi kar salaga wa duma karsa ni bana mena ni miri ni doina kafo e ga na polo mi mi bulu iba ke ni ma kala on so fila na fe juma e be na ala patola me kana ke na biya lare ake silame ebe na misiri kono me i jole me mi kerefe o dimi abina me ibe kaseli kamo ko ni ato de suguna ebe seli la diga seli temine ni ala na folo dima
nya mamina mawte ka karunu kana kule obe wati fana ko fo wa istignahu an sarakatu mawte ka saraka bo bile nya ka fo saraka bo do yara obe tiya ban ko fo amo wakati la saw saraka bo do yara ago nyo e wati o wati obe tiya ban ko fo zuhur al fitan ago ne futna cara dugula kacaya kabilaula kacaya sigidaula kacaya du yara kono nyaye ka fo kuma be kele kacawa yorola ako o jeba tamashen doy ko be jeba fana ko fo bande alislamo aya janto nade ke zuhur min al mashariq ka fo ko kele fana do be na bo koran fanfe nyo kele chale koran fanfe kaba o fana o be jeba tamashen do ko fo aya janto la ani jen to ma jambe ani nya jatem ne ka fo an jale fila wajulu kara la dore kele no ko nindi kata keleke ni kele cara kora fa jamana ka ago ko be wati fana ko wa zuhur al khawarij nyae ka fo khawarij fana chayara silame nafiu mamunu be silame ala me o be ka silame sobe ka silame biyoro nyini ago niye wati o wati o jeba tamashen do ayo jantola wa ma ki adu harratu ago nyae ka fo fana kile kala bora ma o be ka sa kile koro bagaw yara pamate fen bela jele fen do be ka sa kile koro ma o fara baganka kile te ka fara nushila ago nyoe wati o wati o be wati fana ko fo wa istibahu sunani umami muhadat ago nyae ka fo fana mode munu be jena mo ke koro salum olu de be ko lu ka sirata ka fo ni mogeya ni be boli batula ne fana be saka ako niyo chale wati ako obe wati fana ko fo zuhur mada'i nubuwa ako nyae ka fo wati mi fana la ma be ga nabi ma wolo yorala kan sor ale de mu'mini silama da falente na ebe ki jo ne re nabi ma ne re kutubuye ako niyo chale wati ako obe jeba tamashen fana ko fo nyoe wati o be jeba tamashen ko fo zuhur nar hijaz abo tumana mina fana nyae ka fo gonta suma munila kala cara maka jamana ka nyae ka fo maka jamana me to mununa atete bile kala pindege mama ale ne blog mu yeri bolo maka abe ba fo ma do re faga me glosso joli me maka bi glosso joli me maka mo be ka ta manange ali folo ka telephone ko ka sina puke o chama be ka ke bianga al kambala ako nyoe wati o be wati fala ko fo bane al silamo jen to ma jamble tamashen munu fora munu be jen ban ko fo munu ba ira ka fo go jen bana ka ban atamashen bela jele wale alelu alako muso ka sabati sono wa karra fi buyutikuna muso ay sabati sono nya jatemina ka fobi anga bi ereso sanfe ni yele la ali sisa imeta do la ngolo sore ala bi muso ka sabati sono ni muso ka fini do ga da bolo de ga do rola ko fini do ga da o se ne ga do rola me ko ala de tanta ke to do be ya ba tama ala ele filila ali ni ya jatemina ka fobi meshi haramu ala kote ko meshi duna te kishi produit mu haramu ma do beta produit sa farati yere kada produit sa ki ble wala sa e ga je ki ke iba fo guru ki ba ala ga soare ala ko wala sa e ga je ita kalama ali ni e jera ko dona ibena no wa ibena ta ga bo jore mi miro la ka fo eni fini jere be da kaburu kono ni miri ni doina ite son kadoni ko shi dafe bani alislamo ayo jatunina akoni jeba tamashen de anga bi kutuba mega kumani ka ni mu yo gersege ankoro amufu segena bo o kadi fembela ban ko musa ale de be joya kan wala dai dawa mais segena bo kadi fembela amufu ko barigada o kɔfɛ an bɛ dugawu k'an ka sewo ye baniba amadu ala k'a dayɔrɔ nɛma an b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين.